CEDEAO maaw ka bɔli laban min kɛra an ka jamana kɔnɔna la o jaabiw dira bi u ka ɲɔgɔnɲɛba dɔ senfɛ o min kɛra bɔlɔlɔ sanfɛ. Convergence des forces républicaines o maaw kɔni ye kunnafoni di jɛrɛkɛ bi n'an b'a wele CFR u ka siège kɔnɔna la bi juillet kalo tile 27. An limanaw ni ne aw ka bi kunnafoniw la kumabaw ye ni Ala sɔnna ma an bɛna caman wɛrɛ fara minnu kan k'o lase aw ma. Aw minnu sɔgɔlen an n'a ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen na aw ni su ni ye aw ka bi don kibaru ale kɛnɛ kɔni sigilen i n'a fɔ kunnafoni daɲɛ kumabaw la an y'a fɔ ɲɛna cogoya min na Côte d'Ivoire, Sénégal, Ghana, Niger ani Nigeria jamanakuntigiw tun nana tile kelen kumalasigi la an ka jamana kɔnɔna la M5 RFP maaw ni jamanakuntigi ni ɲɔgɔn cɛ. O tile kelen kumaɲɔgɔnyali jaabi dira bi CEDEAO maaw ka lajɛ balalen dɔ senfɛ min kɛra bɔlɔlɔ sanfɛ. O jaabiw fɔlɔ ko fanga lafasatɔnw olu kan ka u seko n'u damayira bɛɛ kɛ yaasa wasaden 31 sigilen ninnu ka wuli teliya la ko bɛ dayɛlɛn wasaden kalafili jɛlen ye yɔrɔw la yɔrɔ minnu a yera k'a fɔ ko namara kɛra minnu ka jaabi la ko sani o kalafili jaabiw cɛ a ɲininen bɛ wasabulon fɛ u ka baara kɛ ni wasaden tɔw ye olu minnu ye maa 115 ye. Jaabi filanan ko ka sariya sunso basigili fana teliya Mali sariyaw kɔnɔna la ko wasabulon maaw k'u ka cidenw sugandi wasaden 31 ninnu wililen kɔ ko ni gɛlɛya donna sariya sunso ba mɔgɔw sigiliko la k'a ɲininen bɛ jamanakuntigi fɛ a ka sariya sunba sariya 50 ta ka kɛ ka sariyatigiba 9 ninnu sugandi. Sariya sabanan ko ka gouvernement kura sigi jamanaden bɛɛ nɔna bilalen bɛ kɛ min na n'an b'a wele gouvernement d'union nationale ko n'a bɛ kɛ ko ka fanga sinamatɔnw ani jamanadenw kungofɔbagaw n'a bɛ wele société civile ka olu sen don a la ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u b'a ɲini M5 RFP maaw fɛ u ka sɔn k'u sen don gouvernement d'union nationale sigili la walasa ka marako minan tilen. Ko ni o gouvernement national sigira ko olu ka baara fɔlɔ kan ka kɛ mun ye o ye ka yɛlɛma kuraw ani laɲini fɛn fɛn kɛra dialogue inclusive national kɔnɔna la ka olu bɛɛ sigi sen kan. Jaabi naaninan ko ka sɛgɛsɛgɛli jɛkulu sigi sen kan yaasa minnu sen bɛ juillet kalo tile 11 ani 12 gɛrɛntɛw la k'olu tigiw dɔn ni ka u ɲangi o min kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ a nin na ani ka maa caman fɛnɛ jogin. Jaabi duurunan k'u b'a laɲini fɛnɛ jɛkulu ka sigi sen kan min bɛ baara ninnu kɔlɔsi u ka bɔ u siraw fɛ. Jɛkulu in kɔnɔ ko fanga sinamatɔn maa dɔw kan ka k'a la wasabulon maa dɔw bɛ kɛ a la société civile maa dɔw fɛnɛ bɛ kɛ a la sariya sunsoba o maa dɔw fɛnɛ ka kɛ a la M5 RFP ko maa dɔw fɛnɛ ka kɛ a la dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ ka kɔkɔrɔmadon kɔnɔna la ani CEDEAO maaw ka ɲɛmaya kɔnɔna la. Jaabi wɔɔrɔnan CEDEAO maaw k'u kan ka ɲangili jɛkulu sigi sen kan yaasa minnu bɛna wale wɛrɛw kɛ minnu tɛ laɲini ninnu kɔnɔna la ka olu ɲangi. Ko ni laɲini ninnu bɛɛ kan ka bila sen kan ka bɛn ni juillet kalo tile 31 ye san 2020. Mahamadu Isifu ni ale ye Niger jamanakuntigi ye a ka dantigɛli kumakan labanw de kɛra nin ye. An bɛ segin ka an ka dɛmɛ lakurakuraya halisa ka ɲɛsin Honorable Soumaïla Cissé ma ale min ye Mali fanga sinamatɔn ɲɛmaa ye. Ale min ɲɛmatunnen bɛ kabini mars kalo tile 25 san 2020. An b'a ɲini Mali gouvernement fɛ u ka dɔ fara halisa u ka cɛsiriw kan a ka labilali ko la. An bɛ a laɲini nin baara ninnu bɛɛ ka bɔ a sira fɛ ko ɲuman ani an bɛ an kan bila ka taa jamana ɲɛmaa bɛɛ ma CEDEAO jamana bɛɛ ka a ka dɛmɛw lakurakuraya yaasa bɛn bɛ se ka segin Mali kɔnɔ teliya la cogoya min na. Mali min ye farafinna woroduguyanfan jamana bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan kolomaba dɔ ye. Ni ne tun ye CEDEAO maaw ka lajɛ balalen n'a kɛra bɔlɔlɔ sanfɛ o jaabiw ye. An bɛ Ala deli Ala ka fura ɲuman bɔ nin laɲini ninnu kɔnɔna la ka kɛ an ka nin gɛlɛya ninnu furaw ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen yaasa ka bɛɛ fanga sinsin k'a dɔn ko Mali ye diinɛ caman jamana ye ani fɛnɛ ka sariyaw labato
CFR ni o ye Convergence des Forces Républicaines ye o sifinakaw kɔni ye kunnafoni di jɛrɛ kɛ bi u ka siège kɔnɔna la kunnafoni di jɛrɛ tun kun ye ka se k'u sen don fɛɛrɛw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲinini na an ka nin waati laban gɛlɛyaw la Idrissa Badimi Anna Marie Yvonne Traoré ale ni Umar Traoré olu tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ Nefsivi maaw tɔgɔ la Jeunesse CFR maaw ka bi lajɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko an ka jamana sariyaw ka bato a ɲa 40 bɛɛ lajɛlen ma o de hokumu kɔnɔna na u ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma u ni minnu bɛ hakilina na ani minnu tɛ hakilina na bɛɛ lajɛlen ka na u k'u bolo di ɲɔgɔn ma u ka Mali sama ka bɔ dingɛ kɔnɔna na lajɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ hakilina minnu b'ana pour que ani aw ani an balima wɛrɛw an bɛ se ka hakilina minnu b'ana an bɛ se ka an ka laɲiniw tilan ani ɲɔgɔn cɛ cogo min na ne bɛ weleweleda min kɛ Mali denmisɛnninw ye u k'a dɔn k'a fɔ ko jamana in sini ye anw de ye hali n'a sɔrɔla dɔw ye garijɛgɛ sɔrɔ bi ka don a la an ka lajɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma denmisɛnnin minnu kɔnna an ye o garijɛgɛ in na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que an n'u bɛ se ka jɛ ka baara kɛ cogo min na jamana in sini bɛ kalifa anw de la Bamananw ko sigikafɔ de ye damu ye jɛkulu in tɔnden ye wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma k'an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn lamɛn k'o de bɛ se k'an bɔ nɔgɔ la jeune caman bɛ a ta ye Maliko ye sinon i bɛ ka ko tɛ fɛn wɛrɛ ko tɛ Maliko de don je crois que ni i bɛ ka tara dégâts bɛ se ka y'a la est ce que an bɛ se ka maîtriser il faut que o de jate ka minɛ Mali kɔnɔ gɛlɛya min bɛ yen bi bɛɛ b'a dɔn halisa an bɛ maliden bɛɛ wele ka bɛɛ wele u ka na an ka Mali in jɔ kɛlɛ t'a solution nous sommes tous des jeunes Mali kelen in de b'an bɛɛ bolo bɛɛ ka na M5 côté CFR côté Mali kelen in de don ka bɛɛ wele va la terre Mali kelen in de don halisa Ala k'an kafolen to Ala k'an kanda vive le Mali denmisɛnnin tɛgɛ koko ɲuman bɛ maakɔrɔba tɛgɛ nɔni laɲini min bɛ nin jɛkulu in na n'o ye bɛn ni kɛlɛya ye an bɛ Ala deli Ala k'u dɛmɛ o sira kan Coronavirus kɛlɛli bolo kan yaasa ka nin waati in kɔni nɔgɔya jamanadenw bolo jamana ɲɛmɔgɔw tun ye fɛɛrɛ dɔw tigɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛgɛnbagatɔw ma n'o dɔ ye ka ji ni kuran kɛ fu ye waati damadama kɔnɔna la ani fɛnɛ ka balo ni maaw la o fɛɛrɛ ninnu koɲɛw bɛ togo di Bamakɔ maires bolo Aminata Daɲo ale ni Bakari Kone olu ye ɲinini kɛ a ko kan kabini coronavirus banakisɛ donna an ka jamana kɔnɔ marisi kalo tɛmɛlen jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan walasa ka jamanaden bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ bana jugu in ma i n'a fɔ mesure barrière ni couvre-feu sigili sen kan frontières datuguli fo ka taa se yɛlɛma donni na baarajigin waatiw la denbayatigi dɔw fana bɛ nin bɛɛ lajɛlen kelen tun bɛ minnu ka denbaya balo gɛlɛya u ma o de la gouvernement ye dɛmɛ wale dɔw sigi sen kan ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ ji ni kuran nɔgɔyali fo ka taa se balo tilantilani ma jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ minnu nana maires ka bolo kan coronavirus banakisɛ donnen an fɛ Mali la gouvernement ye wulikajɔ kɛ walasa ka balo ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu ni coronavirus bana y'u affecté n'a ye gɛlɛya don u kan ko balo ka lase u ma donc balo in a tɛmɛna mairie ka bolo fɛ exactement nka mairie ni dugutigiw ani CDQ ani société civile an bɛɛ jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa a fili ka dɔgɔya parce que baloko kuma mana fɔ i b'a sɔrɔ Mali la yan mɔgɔ caman mago b'a la surtout n'i ye bana in lajɛ a ye kɔlɔlɔ lase mɔgɔ caman ma donc balo nanen mairie ni dugutigiw olu tun y'a kumabaw ye ka fara ɲɛ minnu cité kan an bɛɛ jɛra ka baara in kɛ balo ninnu nana maire minnu ka bolo kan u n'u dɛmɛba jɛkulu ye gɛlɛya caman sɔrɔ a tilaniko la jateminɛ kɛ kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ balo min nana a quantité ka dɔgɔ kosɛbɛ parce que an ka commune kɔnɔ yan nɔ population min bɛ yan o bɛrɛ ka ca nka balo min nana a ka dɔgɔ population ma nka comme a fɔra cogo min na ko bana ye minnu affecté n'i y'o fana jateminɛ o fana nombre fana la balo min nana a ka dɔgɔ donc a kun tɛ bɛɛ bɔ bon ni fɛn du ka dɔgɔ n'a tɛ bɛɛ bɔ i mana kɛ cogo cogo kuma misɛnninw b'a kɔfɛ donc o kuma misɛnninw ninnu yera la parce que fɛn tila ka gɛlɛn kosɛbɛ a n'a kow bɛ ɲɔgɔn na mais an sera k'an jija commune 5 kɔnɔ yan ka se ka balo lase duw ma minnu mago b'a la an yɛrɛ ka jateminɛw la n'o ye jateminɛ fɛn minnu b'an bolo yan à travers an ka service dɔw n'o ye service social ani an ka dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen n'u bana yera minnu na n'olu tɛmɛn'o sira fɛ
ani baara bolo minnu bɛ yen n'o baara bolo an hakili la bana in nane mesure minnu tara a y'olu baara bolo ninnu bali ka baaraw kɛ donc an ka sɛgɛsɛgɛli tara o kan kosɛbɛ walasa ka se ka balo lase u ma an bɛ yɔrɔ min na sisan n'i ye jateminɛ kɛ mairie yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ la walasa gouvernement k'an dɛmɛ halisa parce que baloko in don o don mɔgɔw bɛ na an yɛrɛ bara yan k'a fɔ monsieur le maire an y'a mɛn ko balo nana an ma fɛn sɔrɔ walima an kun tɛ yan an bɛ ɲininkali kɛ yalima i bɛ fan jumɛn bɛ secteur jumɛn na i bɛ taa sɔrɔ a sera o secteur la a sera o fan fɛ mais bɛɛ de m'a sɔrɔ o misaliya fɔlɔ ye jumɛn ye i bɛ du dɔw ta sisan i bɛ taa sɔrɔ ménage n'o ye guwa ye i bɛ taa sɔrɔ guwa 7-8 b'a kɔnɔna la bon ni e taara o du kɔnɔ sisan ka ménage 2 ta n'o ye guwa 2 ye k'a di o ma bon a bɛ kɛ dɔw b'a fɔ a y'a sɔrɔ dɔ m'a sɔrɔ bon i bɛ taa sɔrɔ fɛnɛ a du caman bɛ yen o luwanse duw de bon luwansew la i bɛ taa sɔrɔ guwaw de b'a kɔnɔ bon n'a dira 2 ma a ma di mun ma o tigi tɛ se k'a faamuya cogoya si la o gɛlɛyaba b'an kan bon fɛn min dun ni fɛn 30 dira e ma k'e k'o tila mɔgɔ 500 ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ kɔni a kuma ka ca donc a kɛra cogo cogo bɛɛ t'a sɔrɔ maintenant an bɛ min de ɲini gouvernement fɛ hali bi min kɛra belebeleba don mais ni dɔ wɛrɛ bɛ se ka kɛ tuguni an y'a bila yɔrɔ min na an b'a ta ye minnu m'a sɔrɔ sisan an b'a daminɛ o la ka taa a ka ca ala fɛ fɛn fɛn bɛ ka fɔ sisan o bɛ nɔgɔya kosɛbɛ. Bamako marabolo 4nan maire dankan ye wele bila ka ɲɛsin a ka commune denw ma walasa u ka se ka ɲɔgɔn faamuya ka danaya da u ka baara in kɔnɔna na sabula tilani tɛ fɛn nɔgɔ ye wa bɛɛ tɛ se. Population ni ɲɛmɔgɔw n'o ye marabagaw ye kabini a fitini ka se a kumaba ma n'o an ye autorité fitiniw ye ka se fo minnu ye belebelew ye donc an ka da ɲɔgɔn na parce que fɛn bɛɛ bɛ danaya de kɔnɔna la ni population dara ɲɛmɔgɔw la ɲɛmɔgɔw fana bɛ baara min kɛ k'a ɲɛfɔ ka ɲɛ population ye ɲɔgɔn faamuya ka sɔrɔ a bɛ baara nɔgɔya kosɛbɛ hali ni y'a ye dɔw bɛ na k'u m'a sɔrɔ o y'a sɔrɔ kuma bɛ caya parce que an ye sélection mun kɛ communication bɛɛ ma kɛ a kɛcogo la o y'an sɛgɛn dɔɔnin donc an tun bolo dugutigilakaw bɛ se ka touche mɔgɔ hakɛya min touche k'a ɲɛfɔ a ye pour que a bɛ faamuya ka maires yɛrɛ sen bɔ a la dɔɔnin an tun bolo o ye méthode ye mais o bɛɛ la kumaw b'a la donc adamaden baara don a tɛ dafa donc an ye fili minnu sɔrɔ nin zen na ni ala sɔnna nataw la an b'olu corriger pour que mɔgɔw k'a faamu mais bɛɛ k'a bila kun na k'a fɔ fɛn min don a tɛ bɛɛ de bɔ o de kosɔn a bɛ daminɛ fitininw na ka yɛlɛ dɔɔnin dɔɔnin donc minnu bɛ yen ni se b'u ye vraiment an b'a ɲini olu fɛ olu fana k'an dɛmɛ olu kana kɛ mɔgɔ ye minnu bɛ to ka na fɔ an fana m'a sɔrɔ parce que il faut que an ka ɲɔgɔn dɛmɛ de minnu n'a a ɲɛci b'olu ou bien minnu a mago b'olu ye c'est à dire n'u mago b'a la yɛrɛ yɛrɛ urgemment an k'olu kɛ priorité comme ça après dɔɔnin dɔɔnin a tɔw bɛɛ b'a sɔrɔ parce que baloko filɛ nin a kuma ka ca balo kuma ka ca mais an bɛ dugawu kɛ ala k'a tɔ nɔgɔya gouvernement ye an ka se ka population bɛɛ lasɔrɔ. An bɛ dugawu kɛ minnu ma fɛn sɔrɔ kunfɔlɔw la u fana ka se ka u niyɔrɔw sɔrɔ. Halisa dɛmɛ in bolo kan jamana kɔnɔden dɔw sɔnna ka ɲɛfɔli kɛ an ye dɛmɛ ninnu sɔrɔ cogo kan dɔw y'a sɔrɔ i n'a fɔ dɔw fana m'a sɔrɔ cogoya min na. Jɔn wala ne dɔ sɔrɔ la u ye fɔlɔ min kɛ mois d'avril ne y'o sɔrɔ o ma donné 105 kilowatts donc depuis o bɔra ne kɔni ma fɛn wɛrɛ sɔrɔ n ye message ye réseau kan ko an ka compteur ci pour le mois de mai o kɔni ne jaabi k'a fɔ ko ne ta bɛɛ banna ka ban. Ne ye dɔ sɔrɔ a la ne ye a sɔrɔ kalo 2 j'ai eu 104 kilowatts deux fois hali ni ye dɔrɔmɛ di mɔgɔ ma a bɛ diya ye kɔni o kɔni a diyara n ye fo k'a dama tɛmɛ n'a bɛ se ka continuer o bɛ diya n ye. Wagati dɔ la an ye promo dɔ sɔrɔ Orange ye crédit dɔ c'an ma kalo 1 kɔnɔ o kɔni an y'o sɔrɔ vraiment o diyara an ye kɔni an bɛ mun jɔrɔ o ye nasɔngɔ ko ye yɔrɔ ni kuransɔngɔ binna ka bɔ an kan o nasɔngɔ o bɛ nɔgɔya o kɔni diyara an ye kosɛbɛ. Ne kɔni ma fɛn sɔrɔ a la ne tun bɛ Sabalibugu de u yɛrɛ ye ne ka so bɛɛ ci ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na hali so tɛ ne bolo ne bɛ luwanse de la denbaya a bɛ se fɔ mɔgɔ 10 ni kɔ bon ne yɛrɛ filɛ ne tɛ baara la ne tɛ foyi la dɛmɛ ni kɔni ne ma fɛn sɔrɔ. An kɔni ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ a kuma fɔlɔ an yɛrɛ y'an sigi k'a lajɛ an ko i b'a sɔrɔ u ɲinɛna an kɔ n'o tɛ fɛn ma d'a ma
Non, an kɔni ma fosi a ko la parce que dɛmɛ ko in an kɔni y'a ye c'est réalité. Bon n'a bɛ dɛmɛ kɛ mɔgɔw ye an b'a fɔ anw yɛrɛ dɛ parce que Mali 100% na i bɛ taa sɔrɔ 90 ye fantan de mais n'aw bɛ dɛmɛ kɛ a bɛ mɔgɔw recenser u ka so kɔnɔ normalement. Bon ne ye dɔ sɔrɔ a la courant ta fanfɛla la n ye dɔ sɔrɔ courant ta fanfɛla la mais o kɔni ye balo mun tila an bɛ ɲɛmakɔrɔ de ye mɔgɔ yɛrɛ bɛɛ ma bɔ a kalama ko balo tilala yɛrɛ parce que a ko a ma kɛ ko jɛlen bɛɛ ma informé parce que mɔgɔw tun kan ka recenser pour que mɔgɔw ka se k'a sɔrɔ mais balo yɛrɛ tun bɛ tila yɔrɔ min na bɛɛ t'a yɔrɔ dɔn yɛrɛ et puis minnu yɛrɛ fana taara caman kɛra mankan ye kɛlɛw yɛrɛ bɔra a la fo ka bɔgɔliw bɔra bon ne bolo fɛn min nana dɛmɛni kama n'o taara se kɛlɛ ma fo a ka ɲɔgɔn bɔgɔ ko nɔfɛ bon ne bolo a ma dabɔ kama parce que ne yɛrɛ kɔni bolo a kun dabɔra pour que ka se ka fantanw dɛmɛ mais n'a fɔra k'a bɛ tila fantanw yɛrɛ tɛ bɔ a kalama nakun ye mun ye olu yɛrɛ tɛ bɔ a kalama bon tiɲɛ yɛrɛ la kɔni an ma nafaba ye balo in ta fanfɛla la parce que a dabɔra min kama a m'o nafa ɲɛ. Ala ka coronavirus ale banakisɛ kɔni kɛlɛli nɔgɔya an ka jamana ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen diɲɛ seleke 4 kunnafoni kumaba dɔw labɛnnen bɛ an bolo bi an ka jɛ an ka ɲɛmada olu fɛ. An ka bi diɲɛ seleke 4 kibaruyaw bɛna daminɛ Côte d'Ivoire la. A yera k'a fɔ ko Côte d'Ivoire kaw ka lakana minisiri ni o ye Ahmed Bagayogo ye k'ale tun mantunnen bɛ kabini u ka minisiri fɔlɔ Amadou Gon Coulibaly tanya la. Nga ko sibiridon a ye i kan nabɔ RHDP siège la Abidjan woroba marabagaw ka lajɛ dɔ senfɛ. Marabaga nunu ani u ka parti politique kɔkɔrɔmadonbagaw tɔgɔ la a y'a ɲini ni sɛbɛ ye jamanakuntigi Alassane Dramane Ouattara fɛ k'a ka sɔn ka kɛ cɛbɔ ye jamana ɲɛmaa kalafili nata la octobre kalo tile 31 san 2020. Ahmed Bagayogo ka fɔ la ko kow tɛ ɲa min kɔ ko o de ye Alassane Ouattara ka kɛ cɛbɔ ye kokura k'olu ka parti politique ka laɲiniw la kumaba ye jamana ka basigi matarafali de ye fɔlɔ k'o dun kɛbaga ye Alassane Ouattara de ye ko kɔfɛ a na sɔrɔ ka i labɛn ni ka fanga di maa wɛrɛ ma lahalaya sagolenw kɔnɔna la ko RHDP maaw na ɲɔgɔn ye kɛ arabadon jamanakuntigi Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ ɲɛna. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen o ni maaw ka fɔ la Sudan jamana kan ko a ka ca ni maa 60 ye olu bɔnɛna u niw na maa 60 wɛrɛ olu jogina maa faga wale kura dɔ bolo kan Darfour tile binyanfan togoda dɔ la ko kabini dɔgɔkun tɛmɛnen ko mɔgɔ faga bɛ ka tugu ɲɔgɔn na arabu jɛkuluw ni sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu tɛ arabuw ye k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye dugukolo kɛlɛ kɔ. O bolo kan minisiri fɔlɔ Abdallah Hamdok a ye layidu di k'a fɔ ko lakana bolo na labɛn ka taa Darfour mara 5 kɔnɔna la yaasa ka taa lakana sabati ani ka sɛnɛkɛ waati kɔlɔsi o min b'a ta juillet kalo ka taa bila novembre kalo la. An bɛ an kunda Venezuela kan a yera k'a fɔ maa 1 tanyana maa 1 o fana jogina taama senfɛ min labɛnna k'a sababu kɛ taji sɔrɔbaliya ye Venezuela kɔrɔnfɛ dugu dɔ la. O min kɛra sababu ye ka u ni jamana finitigilakaw kun kari ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Kunnafoni yɛrɛ dira ONG dɔ ani kiri tigilamaw ka ɲɛma fɛ kunungo kari do juillet kalo tile 26. Aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲina anw lajɛli la ni ne tun bɛ an bolo bi ka lase aw ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan bi ye tɛnɛ ye juillet kalo tile 27 san 2020 Ala k'an bɔ su la.